An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma su ye. Anw fan fɛ yan Bamakɔ n'o o ye Falajɛ Carrefour ye Tour d'Afrique masurunan na Fala ye. San bɛ ka na yan. San in kɔni finnen don cogo min Mali la ni yan dɔrɔn don dɛ. Fala ye bi sɔgɔmada in na an ka babu kɔnɔna na an ye jeli cɛkɔrɔbaw tɔgɔ fɔ Fala ye. An ye ko wuli dɛ. Sabula maa caman bɛ yen olu ye a yira k'a fɔ maaw bɛ maaw la maa minnu bɛ yen bi n'olu tɔgɔ fana kan ka fɔ. Min ye Kulukɔrɔbakaw fɛ yen Banjugu jeli Banjugu Kuyate ale ka denbaya bɛ yen. Nɔnsɔnbugukaw fɛ yen jeli Cɛkura bɛ olu fɛ yen. Min ye Segu ye jeli Maliki Jaw ale tun bɛ yen. Sizanikaw ka Pama Kante tun bɛ yen. Min ye Fotigi Jabate ye n'o ye jeli Baki fa ye ala ale ka kalifa minɛ a la san 2020 ale kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Fanakaw fɛ yen ma. Sɛgɛla jeli Bazumanaba o tɛ fɔ maa ye. Jumarakaw ka jeli Baba Sisoko o fana tɛ fɔ maa ye. Min ye Madi Tunkara ye ka bɔ Damangaw fɛ yen o fana ye a tile kɛ. Cɛmɔgɔ Tunkara ale fana tun bɛ Damangaw fɛ yen. Kuwarukaw ka Modi Tunkara fana tun bɛ yen. Ɲamina Lasana Sisoko ale fana tun ye jelikuntigi ye. Jamusa Sumano Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye Bakari Sumano o fa ye ale ye. Burama Sumano o mɔkɛ de ye Jamusa Sumano ye Fala ye. Bolibanakaw fɛ yen jeli Ba tun bɛ yen jeli Ba Kuyate. Jeli Ba Kuyate ale tata Bamo Kuyate fa ye Fala ye. Murijakaw fɛ yen Alikaw Kone o fana tun bɛ olu fɛ yen. Ntomikɔrɔbugu Sidiki Jabate i b'o dɔn sabula o ye Tumani fa ye. Sidiki Njini ale tɔma Sidiki kɔrɔba ye o y'o ye. Baturu Seku Kuyate jeli Seni ani Safura Deni Kela Bala Fala ye ale to kofɔ maa ye Kela Bala Jabate ka taa se Kuremalekaw ka Yayi Dante ma. Wa Kamisogo ka bɔ Kirina Kɛlɛ Mɔnzɔn Jabate ka bɔ Kita Tijani Sisoko ka bɔ Kita Budofokaw ka Maratuba la o fana tun bɛ yen. Tuntun Jabate ka bɔ Lambidu min ye Jɔmɔgɔkaw ka Ganda Fadiga Tijani Konte ka bɔ Bunofo min ye Amadi Jeliba ale tun bɛ Dilikaw fɛ yen. Bara Samaru ale ye Motika ye Fala ye Filajeliya ale ye ale fana y'a tile kɛ min ye Dibi Kuyate o tun bɛ Ɲarela Bamakɔ yan. Jeli Magan Sisoko Kolokanikaw fɛ yen. Burulayi Jabate Fala ale bɛ sigiyɔrɔ kun bɛnna min ye Faransikaw fɛ yen ma. Jeli Sɛnsi jeli an b'a yɛrɛ fo k'a Kuyate sabula jeliw yɛrɛ ko ten ko jeli ma Kuyate bɔ Fala ye. Nin ye jeli cɛkɔrɔbaw ye k'a yira maaw la k'a fɔ ko ninnu tun b'a dɔn k'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye ka se ka baara kɛ yaasa maaw bɛ se ka kala cogo min ninnu bɛɛ lajɛlen y'u jeniyɔrɔ fi jeliya la Fala ye nka olu m'a kɛ ni fɛn sɔrɔ ye dɛ. Fɔlɔ olu tun ye jali kelen jatigi kelen de ye Fala ye. Garibu Dugubɛ Deli Nbala Fabaliya don. Duwanzakaw k'olu bɛ nisɔndiyala Fala ye taji a selen don olu ma ye. DGCC ale kɛlen don ka wulikajɔ boloda sa maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka siman kɛ n tɛ san sɔngɔ sigi a kan kɛnkɛriw minnu kɛlen don k'u ban ka jamana ka sɔngɔ sigilen labato olu dɔw datugu. APDP n'a jɛɲɔgɔnw ka taa se a bolofaraw ma sa olu bɛ ka ɲɛfɔli kɛ segukaw ye maaw tɔgɔla kibaruyaw olu la. Korokaw fɛ kalanso 3 o dilanla kurakura ye min ye kalanso in ye fana a bɛna kɛ nafa yɔrɔ ye nafa min n'o bɛna to maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila bi Fala ye olu bɛ se ka u kun sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ ye. Duwanzakaw fɛ kiw kɔnɔna ɲɛfɔli bɛ ka kɛ musolakaw ye cogoya min na saniya baara u bɛ se ka olu boloda u ka marabolo bɛɛ lajɛlen n'u ka kiw kɔnɔna na kuma tɛ nin waati min na min ye baaraba in ye sen na. Fala ye ko Trump a ka fanga maaw k'u b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ ko ka na min ye gosili ta ka ɲɛsin sini ma Mali jamana kɔnɔ. Mali minisiri bɛ jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna i b'a dɔn san o san marafa baaralaw ni marafa feerelaw ni diɲɛ wolomasiri tabaw ka dagatigiw n'u ka kuntigiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan. A ta ko filanan kɛnɛ kan Abdoulaye Diop ye kuma ta Fala ye ko waleya min filɛ ka labɛn n'a kuma fɔra olu yɛrɛ y'a kuma mɛn bɔlɔlɔ de kan u y'a kuma mɛn kunnafoni gafew fana caman na ko min ye Américains bɛ ka labɛn kɛ ko nka k'ale bɛ min dɔn ko n'olu ma kuma ta ɲɔgɔn da dɛ. U ni Mali ma bɛn a la u ni Mali u ma kuma fɔ. Abdoulaye Diop y'a yira fana k'a fɔ fana min ye Mali fana taabolo a n'a ka kow kɛcogo olu dɔnnen don bi. Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Jean Élisée Daw ye
ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbagaw n'o ye Irisilakaw ye dugukolo ko hukumu kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 23 kɛrɛnkɛrɛnna Kidali n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Bamaɲɔni ka wale kabaw duguyɔrɔ minnu bɛ n'o ye JNIM ni FLA maaw ye u ka duguyɔrɔba minnu tun bɛ mobili kɔnɔna na u y'olu bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o da kolonci u y'a yira sa k'a fɔ ko kimɛli kɔni kɛra kɛ sababu ɲuman ye min y'a dɔn k'a fɔ ko Bamaɲɔni ka wale kabaw don o don kelen fana na sa mobili dɔ tun bɛ fana kun falen don to minɛnw na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soribugu ale masɔrɔna Kita marabolo kɔnɔna na Kulukoro o kɔnɔna do fala ye Sigana bɔra la pewu min kɛ min ye armée ye ale ye goni jigi o fana kan armée ka wulikajɔw bɛ o marabolo ninnu kɔnɔna na yaasa kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ duguma sanfɛla mɔgɔw kɛlen k'u ka baara kɛ olu k'u wasa don kɛlɛkɛcɛ tɔw la o kimɛli baaraw bɛ sen na baro kɛlɛtigi Jean-Élisée Daw y'a yira sa k'a fɔ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a baaraw bɛ sen na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ fo basigi ni lafiya o ka don an ka jamana kɔnɔ sɔgɔma in na an y'a kuma fɔ Nɔnzɔnbugu Bakɔ Bangɔni ka taa se Safoma ani Dabani o sira dilanni ko hukumu kɔnɔna sa wulikajɔ kelen don maa 430 kɔni ko olu ka musaka dir'u ma maa 144 olu ka musaka sɔrɔ ka ban sefa wari miliyari 1 ko o de donna olu ka hakɛw la fala ye baara in kɔni bɛna to sen na sa siraba in bɛ se ka bɔ cogo min na Mali ɲɛmaaw y'a yira sa ko sisa kɛlɛli kɔni o ka bɔ dugu la bɛɛ lajɛlen ye minisiri bɛ sariya ko kunna sa kiiritigɛlaw kiiri bolofaraw ni kiiri yɛrɛ bɛ dɔn sira minnu fɛ fala ye a ye bataki ci a bɛɛ lajɛlen ma k'u kana hinɛna kɛ sisako la an ka jamana kɔnɔ tuguni a bɛ ka maaw sosuwa bi so ani tile kɔkan kibaruyaw la sa Burkinakaw fɛ yen olu ka douanelakaw y'u boloda min ye angɛrɛ tɔni 450 kan min ye jagosira jugu a tun bɛ ka taa o sira fɛ sefa wari miliyɔn 200 a kan ka bɛn o de ma douanelaka ninnu y'a yira sa ko a bɔra u kɛrɛfɛ jamana dɔ de la k'i kunda olu ka jamana kan olu tɛgɛ d'a kan Kɔdiwarikaw fɛ min ye Amerikɛnw ni Kɔdiwarikaw ye kɛrɛnkɛrɛnna Pennsylvanikaw fala ye olu ye tɛgɛ bila bɛnkan bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka sira fɛ yaasa ka kalansen sigi Ivoire sɔrɔdasiw olu kunna u bɛ se cogo min na ka se ka min ye kunbɛli kɛ ka ɲɛsin lakanabaliya ma u ka jamana ale kɔnɔna na Bamaɲɔni ka wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Benin ale ni nanzaralakaw ka banki min bɛ yen n'o bɛ yiriwali sigira siraw kɛ ka juru don maaw la sa olu ni Benin jago minisiriso olu tɛgɛ bila sɛbɛnna min ye euro wari miliyɔn 100 ɲɔgɔn ye k'o ta k'o d'u ma u bɛ se cogo min na k'u ka sɛnɛ kɔkɔrɔma don n'o ye bolodi ɲɔgɔnma in ale fɔra kɔrɔlen kɔ Benin ni nanzara jamanaw n'o ye Union européenne maaw ye u ka baaraw taabolo fɛ min ye Algérie jamanakuntigi ye n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye ale ye u ka mara baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa ka ɲɛfɔli kɛ u ye sanuko min b'u ka jamana kɔnɔna na min ye sanu yɛrɛ ye a ko bɛ cogo di a bɛna labɔ cogo di baara bɛ ka kɛ cogo di ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ye nin ye laada ye u fɛ sabula bi u y'a ye k'a fɔ ko sanu o jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ Algérie ale ka sɔrɔ ko ta na sira la Tanzanie ni Egypte olu y'u bolo don sɛbɛnna sɛbɛn min bɛ tali kɛ sa min ye bolimafɛnko ta na sira fɛ kuranko ta na sira fɛ min ye jamana fila ye ka se ka baara kɛ tɛgɛnɔbila in yɛrɛ kɛra min ye Egypte jamanakuntigi n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ye ale bɛ taamala Dar es Salaamkaw fɛ n'o ye Tanzanie ale faaba ye a ka lajɛw senfɛ sa nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn ninnu kɔni tun bɛ a la Ukraine ni Russie a yirala k'a fɔ nin waati kɔni na diɲɛ magobajugu b'a fɛ fɛn ka bɛn ka kɛ nin ko in na ten sabula ko dɔ kɛra min ye Moyen-Orient fana kɔnɔna na sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen n'o ye Iran ale ni États-Unis ye ko su kɔni kɔnɔna na fala ye maramafɛnw bɛ dasili kɛ ten u bɛ dasili kɛ ten wa min ye Amérique yɛrɛ ye kɔnɔgan caman bɛ yen n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don na Pakistan kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ marifaci bɛ se ka jɔ cogoya o cogoya la yaasa dugu ninnu kana taa a kɛ ko ye ko min tɛna se ka kunbɛn Indonésie ale ka dugu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko musokɔrɔba dɔ min si bɛ se san 70 ma ale kɔni ɲagina k'a bila kaso la san 7 kaso sabula a yira k'a fɔ k'a bɛ denyɛrɛninw de ta k'olu feere fala ye Indonésie ka bɔ n'o ye Indonésie ka taa n'o ye Singapour ka t'u o sugu fana de bɛ olu ka yɔrɔ la ye min ye denmisɛnnin denyɛrɛnin 24 musokɔrɔba y'o feere k'o ban ta ye k'o wari k'a ma a mago ye kalo 3 de nin ye a bɛ nin baara in na tɛgɛ de nana d'a kan sa k'a k'a ɲɛna maaw ɲɛna sa ko a denmisɛnnin ninnu hinɛ de b'a la a nana ye k'a fɔ ja denyɛrɛnin feerela don u y'a minɛ n'Ala sɔnna a ma sɔɔni sisan an bɛna an ka baabu ale da don n'an ka maa welelen
Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛn bɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛn bɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don ka to mobilibolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ
a bɛ ka kofɛrɛ électrique fil de bɔ ka t'u feere. kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. an ka kɛ i komi Mamadu. n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na. aw bɛ weleli kɛ 36. aw bisimila hôtel Lafiya la. n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. a ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. awɔ, ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables
capable de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuel est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuel est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da Kapi lawale dugu in mi tan de gɛlɛya kun b'a na cogo cogo an mi jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an mi jɛ ka nin ko in kɛ ko n'i ka wulu ye n ta si dɔ minɛ nanga filɛ o bɛ tile gɛn na ne sɔn man golo n ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magara ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o. Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso kira ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ kan k'an den yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnya na o diyara aw ye
ka dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen taabolo kelen kungilenna kelen i m'a ye wa ne kɔrɔ dɔgɔ ne tɛ foyi sara n'a y'a ja a y'a sara n'a ma ja wa a y'a sara dugutigi an sɔnna ka dɔɔnin fara ɲɔgɔn kan ka an ka jamana dɛmɛ dugutigi n y'a faamu komi an tɛ kolonko tile la ne ka dɔrɔmɛ 20 filɛ faso dɛmɛni kama awɔ kɔrɔjɛ dugutigi komi dugu in kɔnɔ nɔ aw bɛɛ de b'a fɔ anw filaw tigɛma jalen don a ni ko kelen anw fila tɛ to ko abada ayiwa anw yɛrɛ niyɔrɔ ta n'a ma ɲɛ ko a kɛra ten an bɛɛ sɔnna ka dɔɔnin bɔ k'an faso dɛmɛ ayiwa fala ye min ye an ka maa welele ale ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ k'a kɛ sanjiko ye n'ala sɔnna a ma an na ale labɛn ka bɛn waati wɛrɛ ma bi su in na ta an jagoyalen don k'o jɔ yan sabula san in halisa kaba senbana b'a la hali bi ale kɔni ma se ka yan sɔrɔ k'a sababu kɛ sanjiko ye gafaki président don n'o ye professeur Mohamed Jara ye ale tun kan ka bisimila an fɛ n b'a fɔ san ko k'an bɛn waati wɛrɛ